olu kunbɛ n'o ye Tom Saint-Fit ani Aliou Dieng. Donc an bɛna don o ko de kɔnɔ min bɔra o la k'o lase aw ma. Abou Tassouma Bakary Lassina Doumbia ini tile. Oui, Baba ini. Le journal de la CAN Mali Zambie sini do n'o ye Mali kan dolatan fɔlɔ ye CAN na ballon bɛ tan 14h GMT Mali heure la a bɛ kɛ stade Mohamed V la Casablanca ya. Alors ɲɛbila baara min kɛra nin dolatan kan a bɛ fɔ o de ma ko conférence de presse d'avant match. O de kɛra ni salle in kɔnɔ a banna Mali degeli karamɔgɔ n'a ka capitaine nana Zambie degeli karamɔgɔ n'a ka capitaine nana u fɔra ɲɔgɔn kɔ. Ayiwa an bɛ don kow kɔnɔ. Abu n'i ye jateminɛ kɛ Aliou Dieng n'o ye an ka sini jalatigi ye ani degeli karamɔgɔ Tom Saint-Fit ayiwa u ye kuma damada fɔ an b'a daminɛ bisimilaliko la Tom Saint-Fit a bɛ fɛ ka tulo daminɛ ka ɲɛ a ka kuma belebelew la. Exactement i n'a fɔ conférence de presse u bɛ kɛ cogo min na ɲininkali gale min bɛ k'a la en tout cas o ye équipe yɛrɛ bɛ cogo di ani ballontan yɛrɛ a b'a fɛ ka bila minɛn min kɔnɔ d'abord an b'a daminɛ degeli karamɔgɔ la ale fɔlɔ de kuma na n'o ye Tom Saint-Fit Mali degeli karamɔgɔ baba d'abord a y'a yira k'a fɔ ko bakuruba ntolantanw si ma nɔgɔn ko surtout ballontan fɔlɔ yɛrɛ k'o tɛ ballontan nɔgɔn ye en même temps a y'a yira k'a fɔ ko a ka adversaire n'o ye Zambie ye ko équipe min don k'ala bɛnnen don c'est-à-dire a organisé len don en même temps u ka ballontan vraiment a ka teli fanga b'u ka ballontan na u tɛ ballontan yɛrɛ bila vitesse b'u ka ballontan na mais k'ale ka équipe ale fana bɛnnen don c'est vrai mais face à la Zambie a bɛ jouer ni prudence ye o ye mun ye o ye basigi ye ani jateminɛ donc Tom Saint-Fit a y'a yira tuguni o kuma a yira k'a fɔ ko ale degeli karamɔgɔ ye ten sa expérience bɛ min na CAN kɛnɛ kan sabula ko mina ale k'ale ka CAN phase finale sabanan de ye donc ko ballontan kɔni don Zambie bisimila sini ntolantan na stade Mohamed V de Casablanca kɔnɔna la yan nɔ. Ayiwa ni o ye Tom Saint-Fit ka kuma la belebele Asal ndolatana 25 de labɛnnen b'a bolo sabu a y'a yira ko ndolatana 3 bɛ yen minnu tɛ jouer sini u tɛ bila hali feuille de match kan o ye banani 2 min n'o ye Siku Ɲagate ani Amari Traoré défenseur do o ni min kɛnɛyatɔ don kosɛbɛ n'o ye an ka jalatigi yɛrɛ ye Yves Bissouma n'ale ye groupe la entraînement daminɛ ayiwa Asalfo o bɛ se ka e bɛ mun faamuya o sira kan en tout cas 25 joueurs de labɛnnen bɛ yen minnu bɛ baara kɛ. Oui 25 joueurs labɛnnen don minnu prêlen don ka contre la Zambie mais i bɔra ka cɛ 3 min tɔgɔ fɔ sisan Amari Traoré, Yves Bissouma ama dɔn ntolatana minnu don jɔsen ka bon Mali ka équipe kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ et puis joueur minnu fana don expérience b'u la kosɛbɛ mais bon ballontan na toujours on fait avec ce qu'on a maintenant n'ala hakɛ n'olu nana bana dɔw bana la il est obligé de composer son équipe sans ces 3 joueurs là je pense que on a vu Aliou Dieng vice-capitaine, il était là. Il lui Bella Jenny, la Benengondo, Akila Ubinantolatan Dumange, Ka Sebayasro. Alors, Abu ni jatemineke Aliou Dieng ka kuma la belebele ama kuma chama fore akoko ulubi feka jamana kuna wulo wa ula benendo wa kulu bi feka balana ko de kenyine kute kuma ala nyilema. Oui, exactement. Aliou fo Aliou Dieng vraiment baba parce que ɲiningalu kɛra la effectivement ko san caman Mali ka équipe ka ɲi san caman Mali ka équipe in ka di maaw ye Mali ballontan cogo ka ɲi journal si français yɛrɛ dɔ y'a ɲininkali kɛ ko mais ko fɛn fitini de bɛ Mali jɛ o fɛn fitini c'est à dire an tɛ ka se ka fura sɔrɔ la fɔlɔ ko est ce que ko mentalité n'o ye kunkolo yanfan ye Aliou Dieng ko effectivement ko vraiment k'u yɛrɛ bɛ ka baara ko kan u bɛ ka baara caman kɛ o taabolo la baara caman kɛ o taabolo la ko mais ko ballontan de ye terrain ye donc k'a mago bɛ yɔrɔ min na ko ɲinan kɔni baba o de bɛ exprimer terrain kan an ka olu ntolatanaw olu b'o fɛn fitinin u b'a essayer
k'o yɛlɛma k'o kɛ fɛnba ye c'est à dire laɲini belebele bɛ o fɛn fitinin min kɔfɛ en même temps a y'a yira o ɲininkali kelen kɔnɔna la ko an ka équipe in k'a mɔlen don déjà baba c'est à dire k'olu mɔlen don hakilina ye hakilina kelen u nana laɲini kelen de nɔfɛ o laɲini tɛ dɔwɛrɛ en tout cas ka Mali bila sanfɛ parce que k'u mana selima yala la donc u tɛna yɛrɛ yira kɛnɛ kan ten quoi u nana baara min kama baara min don laɲini dɔ de bɛ baara in kɔfɛ donc o laɲini sabatiliw ma wajibi ye donc Alu Dieng donc a y'a yira tuguni k'a fɔ ko balontan fɔlɔ i n'a fɔ a ka deli karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na ko balontan fɔlɔ si ma nɔgɔn mais face à la Zambie baba ko humilité c'est à dire que majigi n'o de kɛ balontan in kɔnɔna la kosɛbɛ o kɔrɔ ye mun ye Mali jatelen don face à la Zambie comme favori mais balontannaw yɛrɛ bolo baba c'est à dire u ye favori u y'o pression b'u yɛrɛ kan k'o fini b'u da kɛrɛfɛ donc o de nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ balontan na n'i jɔ n'i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka balinanko k'i la mais n'i y'a bonya donc baba e ka force bɛ to i bolo et o force bɛ se ka sebaya de d'i ma donc Alu Dieng vraiment a kumana ni basigi caman ye conférence de presse in kɛnɛ kan. Mali Zambie sini don sini dɛnɛ le 22 décembre a bɛ kɛ stade Mohamed V kɔnɔ yan an filɛ nin ye o salle de conférence belebele de kɔnɔ Salif Diakité n'i ye jate minɛ conférence de presse in na tuguni yan'an ka a anglais laban ta k'a yira k'a fɔ ko daminɛna dɔrɔn mankan fɔlɔ dɔ wulila n'o ye langue ko ye bamanankan ko kuma tɛ yan dɛ mais anglais ni tubabukan kɛlɛ kɛra a ko la Salif Diakité an ka sɔrɔ ka kow kɛ. Voilà an bɛ nin jɔya fɔlɔ an b'a laban kɛnɛ ma. D'avant match de kan Mali Zambie sini don match ye sini ye ayiwa conférence in daminɛ cogo je crois que mankan dɔɔni wulila a la tubabukan ni bamanankan sabu pardon tubabukan ni anglais Salfo anglais de kɛra priorité il faut k'a kɛ i n'a fɔ an yɛrɛ tununa Salfo mun de nana ni mankan ye conférence de presse d'avant match mankan Mali Zambie ta in n'a kɛra ni Mali degeli karamɔgɔ ka kumagalew ye. Ouais, explication technique mbala Cisco o ye d'abord journaliste min bɛ ka conférence diriger ale ye arabu ye maintenant a ye kafu ka langue officielle fɔ arabu anglais ale ni français maintenant entraîneur minnu bɛ na ka na kuma o bɛ se ka kuma nin langue in saba dɔ la kelen na bon Tom Saintfiet komi ale bɛ français mais a bɛ anglais fɛnɛ mɛn maintenant ale ɲinɛna comme quoi maliyɛnw bɛ français de fɔ donc sinon possibilité kun b'a bolo ka a daminɛ français ou soit anglais mais ni i ka jamanadenw bɛ français mɛn normalement i kan ka daminɛ français de la donc première question ɲininkali fɔlɔ kɛra Tom Saintfiet la ale commencera ka kuma anglais la donc maliyɛn journaliste maliyɛn minnu bɛ yan an b'an yɛrɛ sɔrɔ o kuma kɔnɔna na fɔ Tom Saintfiet yɛrɛ ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ka ban journaliste sɔrɔla ka mankan ci ko n'a bɛ se ka kuma français la ko kɔni o bɛ diya n ye maintenant journaliste min bɛ ka conférence diriger ale bɛ k'a fɔ ko application dira journaliste ma traducteur min bɛ se ka kɛ sababu ye ni kan bɛ ka fɔ français anglais la an minnu tɛ anglais kan mɛn an b'a bayɛlɛmɛ français la pour que an k'a faamuya maintenant kɔni y'u jija k'u imposer k'u fasa fili fɔ Tom yɛrɛ nana faamuya sisan comme quoi ale de kan ka kuma français la parce que o français o faamuya sinon ne kɔni b'a kɛ fili baara ye sinon polémique ba tɛ ne fan fɛ ne ka faamuya cogo la kɔni. En tout cas, à bout de je crois qu'on a gagné le premier match parce que Mali Presse sera qu'à imposer pour que Tom Ka Touaboukanke exactement. Salif y a explication midi. Je suis d'accord hein, à une son à tête à ce qu'il faut mais c'est très important aussi. On a imposé, c'est-à-dire que Mali Presse a fort on le bien parce qu'en tout cas ça salle qu'on a c'est très important. En même temps, voilà. Ok, un seul Zambien voilà. Contre une vingtaine, sinon une trentaine. Voilà. Donc déjà, c'est au signe de signe mando, il y a photo na sebaya signe dodo. En tout cas, presse kunda koni, anye Zambie koni, anye oda duguma. Donc terrain quand c'est ça, ni la ini pepe ka ke féminin fait no
an b'a deli aigle n'o samatasɛgɛw ye u ko waleya terrain kan sini. Alors n bɛ fɛ an ka kuma anglais dɔ kan yanni an ka se Zambie ka conférence de presse ma teliya la polémique ni dɔ wulila conférence de presse d'avant match in na ni o kumana ko Eric a tɔgɔ ye di degeli karamɔgɔ yɛrɛ Tom Saintfiet fa ko Mali la a ma ko dɔ faamu ko mɔgɔw tɛ équipe fɛ u bɛ critique dɔw kɛ minnu man kan ka kɛ ko b'a ye Mali bɛ gagner 1-0 n'a équipe bati 1-0 mɔgɔw ko ko an ka voire 4-0 Mali de la i bɛ u b'a fɔ ko ni yɛrɛ équipe ba ye wa ko donc ko ale ma se k'o de faamuya et puis ko mɔgɔw bɛ taa joueurs de ta ka au lieu de ka système de jeu ni tactique ni fɛn wɛrɛw organisation critiquer k'u bɛ taga kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la joueurs yɛrɛ kan ka don f'u ka soɲɛ kɔnɔw na nin tɛ foyi dɔn ni place tɛ yan ko a bɛ Abu Tasuma mun faamuya o la. Oui, a ko nazarakan na ko négativité c'est à dire ko négatif o kɔrɔ an tɛ ɲuman voilà mais a ka kuma fanba parce que fɛn fila de don kan tɛ ɲuman miiri en même temps pression ko dɔ ye ɲininkali fɛnɛ k'a la ko pression tɛ ko a di an ma baba a ye walawalali min di da pression ko la k'ale degelen don pression na ko k'ale to Gambie degeli karamɔgɔya la k'u ye jibidon bɔ ale ma a jiginna ale kunkolo kan o m'ale ka match tiɲɛ a bolo ale ye sebaaya sɔrɔ o match la c'est à dire pression kɔni mais ko pression min bɛ k'ale ka ballontannaw kan baba k'ale ka kɛlɛ de y'o yɔrɔ ye ko droit de b'ale bolo k'a ka ballontannaw défend k'ale ka ballontannaw o y'ale ka kɛlɛkɛminɛ ye ale ka ballontannaw y'a ale b'a ka ballontannaw de protéger ko n'i taara réseaux sociaux kan mɔgɔw bɛ min fɔ ballontannaw ma ko parce que k'an bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ k'an bɛ fɛn min bila ko a kalan a b'olu de intéressé donc ballontan ye hakili ko dusukunko de n'i ka ballontanna critiquer n'i y'a la gosi réseaux sociaux kan a y'o kalan donc a yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ a fɛgɛnyalen don a yɛrɛ bɛna ye nafa t'ale la a bɛna ye k'a fɔ faso fini min b'ale kɔnɔ ale kan o faso ale t'o mérité donc déjà e yɛrɛ y'a bɔ baara la donc k'a ka a ka ko mɔgɔw k'a faamuya donc ale ka ko de ko pression bɛ k'ale kan ou bien ale t'a fɛ a ka critiquer surtout parce que kɔrɔfɔli mun bɛ kɛ a bɛ journaliste dɔw yɛrɛ ɲɛna an ka journaliste la ale ka faamuya la ko kɔrɔfɔli de man d'a ye a ko non kɔrɔfɔli o tɛ foyi k'ale la o y'ale ka baara taabolo ye mais kɔrɔfɔli min bɛ k'ale ka ballontannaw kan vraiment ko maaw ko o dabila n'o ye kunnafonidilaw ye sinon baba en tout cas Eric comment il s'appelle Tom Saintfiet bi kɔni il était a bɛ n'a fɔ a ni hakilina dɔ nana hakilina min don n'u ye fɛnw ye a maralen don a bolo mais a ye profiter ni opportunité de fɛ baba vraiment ka a kunnafoni di c'est vrai a kɔni ye kuma kelen fɔ n y'o de fɔ a y'a yira comme quoi ale de ye fa ye ballontannaw donc droit b'a bolo k'a ka a denw protéger c'est normal maintenant a y'a yira k'a fɔ ko critique tɛ foyi k'ale la ale degelen don critique fɛnɛ na kan ko o ban maintenant le mot négatif baba bɛɛ n'a ka faamuya don c'est à dire qu'an tɛ ɲuman miiri n'o ye maliyɛnw ye équipe kan parce que o kɔrɔ an b'an yɛrɛ jigila tigɛ an ka ballontannaw la an b'an yɛrɛ jigila tigɛ an ka équipe nationale la o fana y'a ka yeta n'a ka faamuya kɛcogo ye kuma n'a fɔcogo don sinon ne kɔni ne t'a bila minɛnjugu kɔnɔna la. Ok.